DMS-TV jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni wagati in na an minnu sigilen don k'a lajɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Aw b'a kalama ko dɔgɔkun an bɛ jamukan dɔ sigi aw fɛ n'o DMS-TV ka walanbolo ou bien DMS-TV School o kun ye pour que an bɛ bamanankan min fɔ faamuyali bɛ se ka k'o la cogo di an ka école ni fɛnw na o hukumu kɔnɔna dɔgɔkun ani Aziz Traoré de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ walanda dɔ ta pour que an bɛ se k'o kɛ aw bɛ se k'o faamuya cogoya min na k'a yira la fana ko an ka bɔlɔlɔsɔrɔ sanfɛ i n'a fɔ Facebook ou bien YouTube n'i y'a tapé DMS-TV i b'an ka nin jamukan bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n y'a fɔ cogoya min na ko dɔgɔkun ani Aziz bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun tɛmɛnen na an ye matière dɔ kɛ n'o ye trigonométrie ye dɔ bi an bɛna essayer ka o tɔ de continuer aw ka se ka faamuyali sɔrɔ o la cogoya min na sɔni cɛ Aziz yɛrɛ bɛna fila fɔ pour que sɔni an ka don jamukan yɛrɛ kɔnɔ min b'a fɛ a b'o fana fɔ aw ɲɛna a y'aw sɔgɔlen to DMS-TV la kuma bɛɛ lajɛlen na a bɛ nimisi wasa sɔrɔ cogoya min na Aziz ninnu la. N ce kosɛbɛ. Aw bɛ yen. An bɛ yen. Ani baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. An yɛrɛ bɛ yen. Komi y'a fɔ cogoya min na n bɛna trigonométrie an bɛna continuer bi mais sɔni cɛ n'a y'a sɔrɔ ni folikan dɔ b'i fana bolo ka ɲɛsin an lajɛbagaw ma pour que sɔni an ka don ko kɔnɔ. Voilà, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka timinandiya la ka DMS-TV yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso fo ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo sɛnɛ min bonyalen don mɔgɔ minnu bɛ timinandiya kuma fɔ an ye an b'u fɔ halisa parce que mɔgɔ minnu bɛ tunga la mɔgɔ tɛ kanko f'olu ye bilen tiɲɛ don o tɛ donc an de bɛ ɲɔgɔn lakunu ni leçon ninnu laɲini tɛ ko ne kelen k'a kɛ quoi non mais an bɛɛ bɛ se k'a kɛ cogoya min na n'a tɛ kɛ gɛlɛya ma an b'o kɛ cogo de yira parce que an y'a ye diɲɛ jamana tɔw la a bɛ ten a faamu voilà donc an tun ye trigonométrie min ta dɔgɔkun tɛmɛlen o tun ye classe 10 mais an tila k'a fɔ ko classe 9 mɔgɔw bɛ s'a ma mais olu bɛ s'a ma fo 3e trimestre ou bien 2e trimestre u bɛ s'a ma o la n'olu fana sera a ma i bɛna ye répétition kelen parce que an ka kalanw de an bɛ ka to ka segin a kan dɔrɔn a bɛ n'a fɔ a bɛ baarakɛminɛnw tɔgɔ kalan mais aw tɛ baarakɛminɛn ninnu dɔn a bɛ kɛ ka baara min kɛ a t'o yɛrɛ dɔn an b'a tɔgɔ dɔrɔn de kalan i n'a fɔ truelle plomb a b'olu kalan mais truelle ye mun ye a bɛ kɛ ka baara jumɛn de kɛ a bɛ kɛ ka ciment de nɔɔni wa walima a bɛ kɛ ka ciment de ta wa ou bien a bɛ kɛ ka buru de nɔɔni an t'olu si dɔn a la donc an ta bɛ i n'a fɔ an bɛ tubabuw ka ziiri de kan ka lakale mais parce que a ma kɛ tiɲɛ ye anw fɛ yen voilà donc mathématique ninnu n'a laɲini faamuna ka ban démonstration tɔ fɛn fɛn b'a kɔfɛ a bɛɛ ye kulonkɛ a bɛɛ ye kulonkɛ tubabu o de la u b'a fɔ ko la mathématique est un jeu d'enfant u b'a kɛ dɔrɔn walasa ka denmisɛnninw hakili degi fɛnw jongleli la point barre donc an ko ko trigonométrie tri an ko ko kɔrɔ ye ko saba gono donc o bɛ kɛlɛ ninnu de kofɔ ani seleke donc métrie o bɛ sumali kofɔ i n'a fɔ géométrie géo o bɛ dugukolo kofɔ métrie o bɛ sumali kofɔ o de la géométrie la u bɛna fɔ translation ka fɛn ja bɔ misali la ni géométrie do sa n'i ye nin ta ni janya in i bɛ taa sɔrɔ ani dugumata in bɛɛ ye kelen donc ni ja de ye nin ye donc translation do ye o dɔrɔn de don voilà donc an tun ko trigonométrie bɛ labaara triangle de la donc an ye triangle fana kɔrɔ fɔ i n'a fɔ latin na tri angle kelen fila saba donc o ye tri ye donc angle trois angles voilà 3 angles kɔrɔ do ye o de la français b'a définir que le triangle est une figure géométrique qui a 3 côtés et 3 angles voilà mais chez les arabes non o tɛ voilà donc ninnu seleke ninnu an ko n'a y'u saba fara ɲɔgɔn kan misali la n'i ye nin seleke in k'o fara nin kan k'o fara nin kan an ko k'a bɛ bɛn degré 180 ma o ye diɲɛ triangle o triangle a mana ci cogo o cogo triangle mana ci cogo o cogo hali ni y'aw ka tableau in ta ka terrain ci yan ka taa bila yan fɛ i bɛ nin seleke fara nin kan k'o fara nin kan hali ni y'a ci kunfɛla a bɛ 180 ma tɛ donc o kɔrɔ ye ko ɲɛdɔnnen de don bon a bɛ kɛ ka baara minnu kɛ sow sanfɛla bɛ cogoya minnu na voilà triangle ninnu kun y'olu de a faamu voilà donc n'a dora méthode académique la i n'a fɔ classe kɔnɔnaw la militaires ka bombe ninnu bɛ ci cogo minnu na an tun y'olu ɲɛ yira donc a bɛ kɛ n'olu de donc an tila ka yira k'an ka baara fanba bɛna boli triangle rectangle de kan o ye triangle min bɛ nin cogoya la voilà donc rectangle ti dɔwɛrɛ ye rec angle rec an ko ko kɔrɔ de ko droit donc angle donc ma ye angle droit o de la b'a fɔ ko un triangle rectangle est un triangle qui a un angle droit i y'a ye donc
ko seleke saba cleaner cleaner qui veut dire rek o ko seleke saba suguya ye seleke cleaner me mina seleke cleaner ale wagale no kata fo degré bi konontona donc ni seleke ni ani ni misala ni ni ke a ye kani ke b kani ke c anye ni sinus na cosinus ni cogo fo an ko ni seleke do a sinus ye ni seleke nyashinen do yoro mi motene ibo clan jamjana donc AB ko clan BC la an ko cosinus oui ani jamjame ñogon ko mero mina ni o lete ningla donc AB ni ta ko clan nina cosinus donc B naba ale fana ka sinus ni ale fana seleke nyashinen do yoro ma fo no ko côté opposé donc AB ni ndeta ko clan nina aka sinus oui ni ko clan nina jamjana voilà donc drushil tala voilà ensuite ka donc a foko triangle et rectangle Pythagore de o bengaira o bengan ko chokodi ko yoro min ka jani yoro be ni o chien flata ko kan nga ben ni chien fla ko fara ni chien flaka Pythagore de oira donc AB carré non BC carré donc BC carré o ta chien fla o kan nga ben AC chien fla no e AC carré ko fara AB chien fla no e AB carré voilà bon avec cours nous be réseau kan fa be fait mais école tay doron ka yira wala avec chogodi point barre abana o doron do voilà donc o mana boy trigonométrie re ben kan ko ni angle fin a sinus o chien fla ko fara a cosinus chien fla kan ko be ben kelema be trigonométrie re ben kan folo na il faut relation fondamentale de la trigonométrie ouais fondamentale donc a siglo no minga donc a siglo no minga ko seleke a sinus chien fla sala menga seleke ke x ko fara o seleke kelen cosinus chien fla kan ko be ben m voilà bon na anja ala me se ga chen irani ne amini seleke nga sinus nyini kaka cosinus nyini oui aka sinus an ko nyeshino no romote donc sinus c bon comme seleke de do ote oui ame o fulani bla kuna quoi ote o be ben ninga sinus ye anyeshino no yoro mima AC ko clan BC donc namena claning avec clani terrain de chifolo sabula ma e do ba ketan ni mai korotenna donc clan terrain kanga ci benyogoma nu ni nyogon chere no égalé donc avec AB ko clan BC o yaka sinus aka cosinus o be ben an kaka cosinus yoro mi yere ba kerefe donc yoro jmai AC ko clan AB BC voilà ko clan jamjana sinus ni cosinus la be clan jamdana la donc AC ko clan BC donc abina fo anye ni angle de ta quoi angle C o retene oui bon ben kan ko ka chien fla a chien fla jumai nanye fla bla ni kuna ameni fana bla yae o longo mathématique na lo mambara de do miril tala oui na fla bla ni kuna ameni fana ke amu beke o fla yote ko ni u fara nyonga donc amunu fara nyonga kala na be ben ema donc inte sinus carré de C ambolo ne cosinus carré de C yam anga x de anga C quoi a famille donc amunu u chien fla o fara nyonga kala na be benima oui ote OK donc anga tanai sinus chien fla C o fara cosinus chien fla C o be ben sinus chien fla ntoy ango sebe te o fara cosinus tatene AC sur BC ouais ni otenia ntoya oui ni ok oui bon ni puissance ga benkana
u ko ko ni clani be no k'i bɛ se ka puissance bila nin kunna ka tila ka bila nin kunna u ko a ma ko A ko clan B la a bɛ siɲɛ n k'o bɛ bɛn A siɲɛ n ko clan B siɲɛ n yan an ka A filɛ an ka B filɛ an ka N filɛ formule dɔrɔn o de la école la n'i ye mɔgɔ min k'a hakili ka di a tigi si kalan jan kɛ. Les intelligents ne peuvent pas faire de longues études. Seuls les courageux peuvent en faire. Voilà. Donc ça, on veut du mendi. Donc on croit avec ça que A B chien fla, ok? Clan B C chien fla, ok? Ko fara A C chien fla, clan B C chien fla. B C chien fla, ok? O bɛnkan ko cogo di an kɛtɔla ka cicili kɛ n'o ye fraction ye comme fraction yɛrɛ kɔrɔ de action de briser donc o ye k'a cici donc cicili la u ko n'a bɛ fɛ ka fraction fara ɲɔgɔn kan n'u dugumata ye kelen ye a bɛ sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan ka dugumata kelen dɔrɔn sɛbɛn donc yan an bɛ sanfɛtaw de fara ɲɔgɔn kan o ye A B siɲɛ fila k'o fara AC kan donc dugumata an bɛ kelen dɔrɔn de ta nin ye dénominateur commun de donc BC au carré o tɛ an bɛ ka nin de démontrer an bɛna lajɛ n'a bɛ bɛn nin ma an ka lajɛ sanfɛta in AB siɲɛ fila k'o fara AC siɲɛ fila kan o bɛ bɛn jumɛn ma AB siɲɛ fila k'o fara AC siɲɛ fila kan o bɛ bɛn BC o siɲɛ fila voilà donc an bɛ sanfɛta in nin ti BC siɲɛ fila ya donc an b'o sɛbɛn o clan BC siɲɛ fila sanfɛta ni dugumata bɛɛ ye kelen donc o kɔrɔ an b'u simplifier voilà donc a tɔ bɛ to joli ye y'a ye a bɛ bɛn wa ni bɛ bɛn ni mana kɛ ni angili fɛn fɛn a bɛ bɛn hali ni y'a kɛ nin tɛ a bɛ bɛn mais an tɛ na an yɛrɛ bolo la ni tun ye dɔrɔn ka ni bɛnkan de démontrer donc an y'a yira ko tiɲɛ don donc ninnu kulonkɛ ninnu kun ye dɔrɔn ka i hakili la. mais école la i b'a sɔrɔ o bi misiw bɛ formule di mais a bɛ se ka démontrer cogoya min na i b'a sɔrɔ caman t'o yira écoledenw na. ayi bon école kun tɛ an ka fɛn faamuya o mais mɔgɔw tɛ yɔrɔ faamuya la quoi. mais o dun b'a fɔ n'i taara école la k'i bɛ fɛn. voilà o de la système ne fo ka laɲini tun ye ko kɛmɛ sigi la maliyɛn na mɔgɔ 80 ka tɛmɛ école fɛ mɔgɔ 80 ka kalanko tɛ dɛ ka tɛmɛ école fɛ voilà. o de la wagati u tun bɛ mɔgɔw la passer hali 2 de moyenne parce que an mago tɛ aw ka former ko an bɛ fɛ dɔrɔn k'a fɔ k'aw tɛmɛna école fɛ donc wari min donna a kun kɔrɔ a ka yira dɔrɔn k'a utiliser c'est fini parce que les noirs n'ont pas de directive en vrai dire taasira ti farafin bolo tubabu bɛ ninnu fɛn ninnu kɛ walasa k'u ka diɲɛ gɛlɛya wuli mais farafin bɛ nin kɛ dɔrɔn walasa k'u da balo de bɔ a la o de la i b'a ye professeur bɛ nin di écoledenw t'a faamu u bɛ cours privé organiser ka taa sɔrɔ ni ne ye nin effacer ka bɔ dɔrɔn o y'a bannen ça ne sert à rien ni ne y'a effacer dɔrɔn a banna i bɛ taa sɔrɔ Qatar wura bɛ milliard ba quoi a tɛ foyi dɔn nin na mais mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ qui sont des jeunes yan sa i bɛ taa sɔrɔ foyi t'u bolo moto kɔ des grands professeurs i bɛ taa sɔrɔ hali mobili ɲɛnama t'u bolo ɲɛ b'a la donc problème bɛ a bɛ n'a fɔ an ka diɲɛ bɛ a ɲɛjugu kan quoi mais tubabuw fɛ yen c'est le contraire mɔgɔ minnu bɛ nin dɔn donc u b'u dege a labara cogo la donc olu bɛ fɛnw bɛɛ bila u minɛn kɔnɔ olu tɛ nin bila kalan sɛbɛkɔma minɛn kɔnɔ dɛ ah non mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa mathématique la u bɛ ninnu yira olu la olu de bɛ nin kulonkɛ ninnu ni fɛn ninnu kɛ voilà donc ni tun ye ka ni bɛnkan tiɲɛ yira o tɛ bon formule fɛn fɛn bɛ trigonométrie la an bɛ don min na i ko bi o de la mɛtiri caman bɛ jɔrɔ trigonométrie ɲɛ a formule bɛ taa fo formule 150 ye min bɛ mɔgɔw ka bila la mais a bɛɛ cɛ bɛ se ka yira ten mais an t'an yɛrɛ bila o bɛɛ yirali la min bɛ yen n'olu labaaralen don kosɛbɛ voilà o dɔ ye nin ye o dɔ ye nin ye donc parce que anw ti former ka fɛn faamuya quoi an bɛ former an ka se ka exercice corriger ka tɛmɛ quoi n'o tɛ san joli Mali bɛ ka Chine sɛnɛ kɛ cogo kalan mais Mali sɛnɛ ma se ka ɲɛ c'est qu'an tɛ k'a faamuya a ma nɔgɔn voilà donc an kalan kun y'an ka passé de mais n'i ye tubabu ye ka farafinw ka fɛn o fɛn kalan i bɛ taa sɔrɔ u bɛ fɛ ka o fɛnw u la développer ka u nafalan bɔ o la donc ni bɛnkan in
an bɛna an ka fɛn caman yira ni o ye i n'a fɔ ko k'a yira ko kelen ko k'o fara tangente siɲɛ fila x ko bɛ bɛn ka kelen tilan cosinus siɲɛ fila la x kan ka nin yira nin ye dixième ye o ko ka nin yira ko nin ko bɛ bɛn nin ma donc n'a ye mɔgɔ min ja i bɛ nin ta k'o bɛn nin ma n'a ye maa min ja i bɛ yan ta ka na yan o tɛ voilà bon an bɛna nin démontrer cogo di ne bɛ nin ta k'o yira k'a bɛ bɛn nin ma a démontrer cogo a ma kɛ parce que classe kɔnɔ a bɛ bɛn école maître ka a misali kɛ ka yira denmisɛnninw na n'o tɛ i bɛ kalan kɛ ka tila i tɛ nin labaara yɛrɛ o y'a sɔrɔ o y'i kun chauffé n'a ye SET ni fɛnw na i bɛ kalan kɛ k'a ban pewu ka fonction publique bɛɛ sɔrɔ i tɛ nin labaara a nafa kalankun kɛra jumɛn ye sisan donc u ka ninnu bila kulonkɛ minɛn kɔnɔ voilà an ka ko sɛbɛkomaw kalan a bɛ taa cogo di an ko tangente kɔrɔ de ko ka sinus tilan cosinus la donc o bɛnkan b'an bolo an b'o yira siɲɛ dɔ la tangente x donc nin de y'an ka seleke ye donc y'an ka anglais donc o kɔrɔ ye sinus x k'o tilan cosinus x la o tɛ dɔ in na n'a ye sinus siɲɛ fila ta donc ɲɛ b'a la a ɲɛsinnen don min fana ma a b'o siɲɛ fila ta a bɛ n'a fɔ n'i ye nin kɛ siɲɛ fila ye sisan o tɛ donc a bɛ kɛ tangente x siɲɛ fila o kɔrɔ ye sanfɛta siɲɛ fila k'o tilan dugumata fana siɲɛ fila i y'a ye o dɔrɔn de don donc n'i ye fila bila nin kunna i b'a bila nin kunna i b'a bila nin kunna n'i ye nin kɛ naani ye i bɛ nin fana kɛ naani ye i y'a ye o dɔrɔn pe de don voilà a bɛ n'a fɔ ni ne bɛ bɛn e ma ni duuru dira ne ma dɔrɔn o kɔrɔ ye joli fana dira e ma duuru voilà parce que ne ni bɛɛ ye kelen donc ni duuru dira ne ma dɔrɔn o kɔrɔ ye duuru dira e fana ma donc ni nin bɛ bɛn nin ma n'i ye fila bila nin kunna i bɛ fila bila nin kunna i b'a bila nin fana kunna o tɛ donc nin ye tangente siɲɛ fila sɔrɔlen tangente siɲɛ fila dun b'an bolo yan nɔ ka kelen fara o kan donc an bɛ nin nɔnna bila ni nin ye nin tɛ bɛn nin ma o tɛ an b'o bila yan nɔ a bɛ taa cogo di kelen k'o fara sinus siɲɛ fila x k'o tilan cosinus fila x o tɛ o don ni o tɛ nin ye yan an n'o dɔrɔn de kɛ yan nɔ ni k'an to fraction na ne ko n ko n'an bɛ nombre dɔ fara fraction kan an b'a kɛ cogo di u dugumata tɛ kelen ye an b'u dugumata kɛ kelen ye cogo di i bɛ nin sigiyɔrɔma nin na taamasiyɛn bɛ yen k'o sɛbɛn ka nin sɛbɛn k'a bɛɛ tilan nin na n bɛ nin sigiyɔrɔma nin na a bɛ kɛ a k'o sigiyɔrɔma c la o tɛ taamasiyɛn min bɛ yen an b'o sɛbɛn plus voilà an bɛ nin sɛbɛn ka sɔrɔ k'a bɛɛ tilan c la o tɛ bon n'o ma maa min ja a y'a dɔn k'a fɔ ko nin dugumata ye kelen de n'o ye dénominateur ye dénominateur kɔrɔ dɔ ye dugumata numérateur kɔrɔ ye nombre sanfɛ min bɛ sanfɛ a kɔrɔ yɛrɛ dɔ ye latin na quoi numerus voilà donc i bɛ nin sigiyɔrɔma nin na ka nin taamasiyɛn sɛbɛn ka nin sigiyɔrɔma nin na filɛ ka nin sigiyɔrɔma nin na o tɛ AC plus 1 fois B o tɛ B ye ɲɛ t'a la le tout sur 1 fois C. O fana C. Yeah. Mathématique ye doda b'a la, bɔda b'a la. Voilà. Donc an bɛ n'o de kɛ yan nɔ. O kɔrɔ ye an bɛ nin sigiyɔrɔma nin na. Nin bɛ sigiyɔrɔma nin na. Donc a bɛ kɛ kelen k'o sigiyɔrɔma cosinus siɲɛ fila x. O tɛ? Ka taamasiyɛn sɛbɛn. Ka nin sɛbɛn sinus siɲɛ fila o tɛ donc k'a bɛɛ tilan sisan cosinus voilà bon an ko ko cosinus ni sinus n k'an mago tɛ ko traduit parce que n'i ko k'i bɛ sinus traduit ça va vous donner le pli n y'o kɔrɔ f'i ye pli oui pli français yɛrɛ ko k'a bɛ bɛn pli ma mais olu ma traduit bilen parce que n'a fɔra ko pli carré de x plus non kɔrɔ t'a la donc o obligera ka to sinus la a ka dɔn k'a fɔ dɔrɔn ko seleke ninnu jateli dɔrɔn de ko la a banna voilà donc ka kelen sigiyɔrɔma nin na o bɛ bɛn nin kelen in de ma donc o la u b'a fɔ ko tout nombre fois 1 égale à lui-même égale à lui-même voilà o la 2 fois 1 2 2 3 fois 1 3
4 fois 1, 4. 10 fois 1, 10. Voilà, y'a. Donc, il y a les. Voilà. Voilà. Donc, allez bien faut gansan. Or là, il faut un mako l'élément neutre de la multiplication. Au corps, il m'a n'a siguro malgré. Ati faut y tien. Abena faut ni fou bibolo et kafoli là. Ni duru fara fou quand ou duré. Ni fou fara duru quand ou duru kele. Donc, den gansan me kafoli là, ou y fouiller. Appelez l'élément neutre. Voilà. Au neutron kele mais atome qu'on a leçon. Ok? Oui. Donc, bengan ko todi. Ko ce ici chien fla. Ko fara sinus chien flacan trigonométrie bengan ko ben jolima o be un donc on aurait sans fait mais ben kelima donc kelin cosinus chien a démontrer là gala fait là no avec be kelima voilà bon nio nininga ka moteur wala ka solo nuno bi ñoko ñesra la anati ani nati ñoko soro yoroshi mais moteur nu kala na classique no abita se yoron dola ou bien nu wala li sugan nu de quoi parce que yoro kala yoro fla de quoi ni dotara ka doto dorate nye oui théorie ni pratique folo ba jete me demsani min tumeta afa no fait briki boro la abo commencer briki bola chokoli parce que fabe mi foyer oroni be abo la baraka irala na ko kibe muluta ibako abe muluta abado jila abako ibada abada ibe bogota ibaka ko abe na fa wati do kara neton min to be mogoda o ka fa on tumi chogo yamina oluta ok me mi kedro ok mo defo donc directement familial betelia quoi oui mais na fora ko fen chaman fora mais fitini ndoro irala ela a galabe voilà donc ni quand nous démontrer qu'abe ben nima a démonstration qu'est-ce que vous faites nodu ok nodu voilà et amtanye fait kafo amtanye fait bita démonstration de ni sujet de corriger toi attendez sujet de l'eau intelligence il faut état là donc ni démontrer mo yeni kaba donc ne fana be ya jo si o yera ni ne kun kan ka démontrer ni fana yera o tɛ odo voilà bɛɛ yera voilà an ta filanan na o ko cogo di ko cosinus ko fara sinus kan o siɲɛ fila cosinus x ko fara sinus x o siɲɛ fila ko fara voilà ko ka fo cosinus x ko dɔgɔyani sinus x ye o siɲɛ fila kan ka yira ko nin bɛ bɛn fila ma ko k'a yira ko nin bɛ bɛn fila ma n'a dir'i ma tan foyi t'a la gɛlɛya foyi t'a la ekɔlidenw kana paniquer yɛrɛ o tɛ b'a dɔn ekɔlidenw ka ca salle kɔnɔ yan nɔ bi voilà an bɛ taa cogo di nin bɛ e hakili jigin bɛnkan jumɛn na ni ye nin kɛ a ye ka nin kɛ b ye donc an bɛ taa kilasi 8 a plus b le tout au carré voilà bɛnkan ko cogo di ko ka a fara b kan o siɲɛ fila k'a bɛ bɛn a siɲɛ fila k'o fara fila a b k'o fara b siɲɛ fila maintenant ni a k'o dɔgɔya b n'o de don o tɛ o ye a siɲɛ fila yan dɔrɔn de bɛ falen donc ale bɛ kɛ dɔbɔli ye wali misɛn parce que moins ça veut dire misɛn quoi donc fila AB français n'a pas cogo min na quoi DAB donc fila AB o fara B siɲɛ fila kan o tɛ donc an bɛna nin bɛnkan de kɛ ka nin yira donc an bɛna nin de ta k'a yira k'a bɛ bɛn nin ma a bɛ taa cogo di n bɛ yan ta nin ye n ka A ye nin ye n ka B ye o tɛ nin ye n ka A ye yan nin ye n ka B ye yan donc nin ye A plus B au carré voilà donc nin kun y'a ka faamuya dɔrɔn dɛ quoi an ka lakɛrɛ couleur ta donc a ma se hali lakɛrɛ ninnu an k'olu tɔgɔ traduit bilen quoi an ka taa n'olu ye par exemple n'i taara Russie u b'a fɔ téléphone ma de ko téléphone k'a fɔ guitare ma ko guitare olu ma falen quoi u b'a fɔ bamuso ma ko mama donc ni o bɛ i n'a fɔ o y'an ka nin A ye o tɛ ni o y'an ka B ye donc nin fana y'an ka A ye nin y'an ka B ye donc moins plus
Donc A plus B au carré, A moins B au carré. Oui. Voilà. Donc on a amenita. Ben on va A chien fla. Donc ni na A. Donc cosinus chien fla. OK? Avec Chap. Caviar. Voilà. Cosinus chien fla. Ko fara fla AB. Donc ni anini. OK? Cosinus. Donc cosinus X sinus B. Sinus X. X bien. Ah oui, oui. Ni donc il a une formule dans la barre quoi. Hein? Elle n'a jamais n'est pas ça oui. Problème pour tout là. Voilà. Ko fara B chien fla ni dans B. B sinus. Sinus chien fla. Oteni? Plus mimbe hein? Ni. Amo sebe. OK? A chien fla donc cosinus chien fla. OK? Donc ni double db non avec double bla. Fla cosinus x sinus x. OK? Plus b au carré donc ko fera b chien fla. OK? Donc afleni. Amène à l'exemple. Attention. Voilà B. Sinus. Voilà. Onyana. Donc on a lajɛ min ninnu bɛ kelen an b'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na ni ani nin y'a ye ni ani nin olu ye kelen donc o den joli bɛ yen sisan o fila donc fila cosinus siɲɛ fila o de tɛ yan nin ye cosinus siɲɛ fila den kelen nin ye cosinus siɲɛ fila den kelen min bɛ yan quoi kelen kelen a bɛ fɔ nin de ma ko coefficient terminal science économique et sociale. Semaine prochaine, on a solution mathématiquement. On a équation que équation be damné depuis 8e na, ou be to de terminal là. Depuis 8e ta. Depuis 8e. Voilà. Donc ni anini, OK? Sinus chien flavé hein, a chien flavé. Donc on va faire flavé. Donc on fera fla sinus x, OK? Maintenant on a la 600. Ni plus d cosinus x cosinus et sinus x. Ni moins d cosinus x sinus x. Ni ani ni bɛɛ ye kelen. Ni ani ni bɛɛ ye kelen nka danfara ye jumɛn ye? Dɔbɔli ani farali. O tɛ? Ni bɛ i n'a fɔ n'i ko kelen k'o dɔgɔya ni kelen o tɔ ye joli? O bɛ joli? O fuye. O tɛ fu ya? Nin bɛ yan nɔ o ɲɔgɔnna de bɔlen don la yan nɔ donc o ye joli? O fuye. Donc nin bɛ taa ale nin o kɛ 0 ye. Donc a tɔ bɛ to ninnu dɔrɔn de. O tɛ? Maintenant sinisi dun. Donc ni sinisi nin o farala nin kan o kɛra o den fila ye. O kɛra o den fila ye. Ni o farala nin kan o fana kɛra o den fila ye. O tɛ? An ma foyi fara kan ma foyi bɔ a la. An yɛrɛ k'a jateminɛ an kɛtɔ ka leçon dɔ kɛ yan nɔ ne ye an ye forobako kuma fɔ. O kɔrɔ ye sɛbɛnni min bɛ a bɛɛ la. N'i ye nin lajɛ sisan nin bɛ nin na fila bɛ nin na fila bɛ nin na. Eh bien. Oui. Donc D de bɛ i n'a fɔ facteur commun. Facteur commun. O ye foroba ye. Donc ni an bɛ facteur commun an b'o bila filɛ a tɔ bɛ to donc n'an ye D ta a tɔ bɛ to cosinus siɲɛ fila. O tɛ? O fara sinus siɲɛ fila parce que nin D ani nin olu de talen don k'u bila yan. O tɛ? Trigonométrie bɛnkan ko cogo di? Ko cosinus siɲɛ fila ko k'o fara sinus siɲɛ fila kan k'o ye joli? O kelen. O ye kelen. Donc nin o ye kelen. Donc a bɛ kɛ i n'a fɔ n'i ye fila sigiyɔrɔma kelen. Donc ka fila sigiyɔrɔma kelen o bɛn joli ma? O fila ye. Ne t'a démontré la. Donc gundo foyi wɛrɛ t'a la. Oui. O tɛ? Voilà ninnu fɛn ninnu kɛli dɛ. O de man kan tɛ ka mɔgɔ bali ka baara kalan quoi. Mais an bɛ nin kɛ tan tɔ fo terminal. An tile kelen tɛ fili dɔ ta ka fara dɔ kan an ti foyi kɛ. Donc ko cɛ man ɲi. Donc i m'a fɛ n ko ninnu ye mathématiciens ka kulonkɛ de. Voilà. Donc k'a yira ko nin bɛ bɛn fila ma o yira cogo de tun filɛ nin ye.
gɛlɛya t'a la parce que siɲɛ dɔ la n y'a f'i ye n ko n'an ye leçon ɲɛfɔ il faut k'an ka misali dɔ ta k'olu kɔrɔw kɛ o tɛ voilà mɔgɔ fana bɛ se k'a voilà mɔgɔw k'a faamuya o mana bɔ yen an bɛ taa ni misali sabanan ye an bɛ n'o fana démontrer u ko ni tangente x ko n'o bɛ bɛn kelen ma k'an ka cosinus x kan k'o ɲini o kuma nin ka ca dɔɔni mais an ka taa n'o ye u ko ni tangente x n'o ye kelen ko ka cosinus x kan k'o ɲini o ye joli donc ni nin bɛ bɛn nin ma nin ta bɛ bɛn joli ma donc comment t'o dɔn kan k'o ɲini a bɛ ɲini cogo di u ko ni tangente x ye nin ye bon an dun y'a démontrer k'a ye an bɛ se ka tangente sɛbɛn ni cosinus sɛbɛn cogo ye cogo di an ko ka kelen fara tangente siɲɛ fila kan an ko k'o bɛ bɛn ka kelen tilan cosinus siɲɛ fila la an ma nin démontrer a daminɛ na voilà or an ye nin yira donc n'a bɛ tan tɔ ekɔlidenw k'a lajɛ kosɛbɛ donc n'u y'a faamuya ta nafa foyi t'a la bilen ka taa n'u taara so u ka segin a kan k'a kɛ donc ko ni tangente x bɛ bɛn kelen ma k'an ka cosinus ɲini bon nin na tangente tɛ nin ye tangente siɲɛ fila o kɔrɔ ye an bɛ nin siɲɛ fila de ta sisan donc n'a bɛ fɛ ka tangente au carré sɔrɔ a bɛ carré bila 1 fana kunna o tɛ voilà donc a filɛ donc tangente siɲɛ fila o fana bɛ bɛn kelen siɲɛ fila ma kelen siɲɛ fila bɛ bɛn kelen sigiyɔrɔma kelen o bɛ bɛn kelen ma o tɛ donc nin kɔrɔ ye ko tangente siɲɛ fila o ye kelen ye o tɛ voilà donc ko ka an bɛ kelen fara nin kan sisan nin tɛ bɛn nin ma donc an bɛ kelen fara nin kan donc a bɛ n'a fɔ a bɛ kelen fara kelen de kan 1 plus tangente carré tangente carré là c'est égal à 1 voilà donc a bɛ taa cogo di donc a fɛ kelen k'o fara kelen kan o tɛ parce que nin o bɛ bɛn kelen ma voilà an y'o démontrer an y'o yira ko bɛ bɛn nin ma o tɛ donc n'i ye kelen fara nin kan nin tɛ bɛn nin ma a bɛ n'a fɔ nin kelen in nin kelen in o de filɛ nin ye o de filɛ nin ye yan o tɛ donc a tɛ bɛn nin de ma sisan donc o bɛ bɛn kelen k'o tilan y'a ye an ma foyi kɛ an ye nin cɛ min démontrer cours daminɛ na u ko tangente bɛ bɛn nin ma exercice côté donc tangente siɲɛ fila o kɔrɔ n'an ye fila bila nin kunna an bɛ fila bila 1 fana kunna n'o t'a lajɛ n'i ye nin ka fila bɔ yan i bɛ nin fana ta bɔ yan nɔ gɛlɛya foyi si tɛ yen donc tangente siɲɛ fila o bɛ bɛn kelen siɲɛ fila ma kun de an ka gɛrɛ nin formule la donc ko ka kelen fara tangente siɲɛ fila kan o tɛ tangente siɲɛ fila an y'o yira ko bɛ bɛn kelen ma n'an bɛ kelen fara tangente siɲɛ fila kan o kɔrɔ ye k'an bɛ kelen fara kelen kan o tɛ o bɛ bɛn joli ma fila donc o kɔrɔ ye nin fila in o bɛ bɛn kelen k'o tilan cosinus carré x o tɛ donc an mago bɛ ka nin de tirer sisan i ma ye cosinus sɔrɔla a kɔnɔ mais cosinus siɲɛ fila de bɛ yen donc an bɛ cosinus siɲɛ fila tirer fɔlɔ ka sɔrɔ ka cosinus siɲɛ kelen tirer nin kɔrɔ de ko nin cosinus ka puissance ye 1 de y'a mɛn voilà ni fɛn t'a kunna dɔrɔn o kɔrɔ y'a jira kelen min a bɛ i n'a fɔ n'an ko tan ko a an ko k'o bɛ bɛn a siɲɛ kelen voilà o de la an ye leçon daminɛ ni puissance ye voilà donc n'an bɛ nin tirer a bɛ taa cogo di nin fɛn sugu bɛ tirer cogo di an k'o fana leçon yira mɔgɔw la nin fɛn sugu bɛ tirer cogo di voilà ni fɛnw bɛ tan tɔ n'an b'u tirer kɛcogo de fana b'o la terrain kɛlen don ka min ninnu tilen ɲɔgɔn ma o tɛ n'i mago bɛ x la i b'i tɛgɛ da x kan dɔrɔn terrain kɛlen don ka jumɛn ni jumɛn tilen ɲɔgɔn ma
Nini ni. Donc il va lui sigurement nyona ka clan to kelen doina. Donc x be ben ka a sigurement y la ka clan b la. Oui x ni choy. Yay. Oh amena a retiré mi duguma. A be ben amante da akanfle. A be ben aha me jima sigurement jima x sigi b la o sigurement y la. Ah, kani sigurement nina ka clan y la. Voilà. Donc kani sigurement nina ka clan y. Voilà. Donc avec ben xb ko clan y. On a mo be y yere la amante ka da kan fle. Am mo be y la. Donc ame x sigurement b la ka clan a la. Voilà. Na mo be b la. Amante ka da b ga. Amé ni sigurement nina a sigurement y ka clan x la. Voilà. Donc au misal les fleurs amo be nina. Donc na mo be nina ni nga dugumata ye 1 de quoi. Donc ni be ben avec ni sigurement 1 na ka clan flala. Voilà. Donc cosinus ici chien flabe ben kelen sigurement kelen ko clan flala. Donc avec ben kelen ko clan flala. Ni ve na fo akli jigila a chien fla x chien fla o be ben ama o vrai x be ben kapoli wali doboli racine a les sont mêlés n'amour. Oui. Donc naya sur x chien fla be ben nombre doma. Donc x denkele me ben x chien kele me ben kapoli wal doboli racine carré a. Voilà. Mais ya ouye jabi di ka be ke che nyuma ndrone ko do quoi. Ina fa ante fitini ntambe bele ba drone. Donc o koray cosinus carré be ben 600. Donc cosinus denkele me ben mais ya nimba kuna. Mais yan côté. Donc nous be boy no doron racine de bena. Donc avec ben yeah. Oui. Voilà. Avec ben avec ben nima. OK? Oh racine ben kan ko togori. Ko racine walma dili ka a clan b la o koro e dili be se ka bla san feta kuma a be se ka bla dugumata kuna. Donc ni koro ba ira a be se ka ke racine kelen ko clan racine la peut o be ben kelen ko clan la. Donc cosinus valeur bi ben ni. Donc cosinus x be ben kelen radical fla. Avec un moyen, ça se retrouve. Donc, entraîneur est trouvé. Oui, ben quand on dit depuis 100 faire, que ni tangente x be ben nima, quand on cosinus ni. Oui. Bon, en nous pardon, tangente ni cosinus be nous on sera ben quand on a une relation maintenant, au refléter. En nous ira depuis 100 faire. Ok. Donc, au ira là, il y a ni tangente ta est d'inclindrone, mais ni tangente est fladé. OK? Donc fanga fla soro ya ame chien fla soro na chukuri ame chien fla blaning kuna tenelo OK? Ina fo anye minge ni yoro donc tangente chien fla o be ben kelen chien fla donc o be ben donc kelen chien fla o ka kelen sigurement kelena o be ben kelema donc ni kore tangente chien fla be ben kelema donc mai tangente chien fla o kelen o be ben kelema OK? Donc amena kelen fara okan donc o rofle ame kelen fara kelen kan o bena flama donc bengan o ko be ben ni mima o refle na mbolo oui ni o refle na mbolo OK? Ni ni fara ni nga o be ben flama OK? Donc ma ben ni beto ato chokola oh ameni ni ni 600 ni me soro chokodi ibe ni sigurama dugumata la no ekele ko clanina abena fo ni betande quoi
Oui, kelema du. Voilà, donc ni be sigiyɔrɔma nin na k'a tila nin na i n'a fɔ an ye ninnu tiré cogo min na nin fana bɛ don leçon min kɔnɔ 9e na a bɛ fɔ o ma ko proportionnalité tilan-tilani donc ka tilani kɛ k'a bɛrɛ bɛn walima ka tilani k'a ɲɛjugu kan inversement proportionnel o ye k'a k'a ɲɛjugu kan proportionnel k'a tila ɲɛɲuman kan o kɔrɔ ye ni min ka kɔrɔ o ta ka ca inversement proportionnel k'a tila ɲɛjugu kan ni min ka kɔrɔ o ta ka dɔgɔ voilà a bɛ faamu voilà donc n'a bɛ cosinus siɲɛ fila tiré a bɛ kelen sigiyɔrɔma kelen na k'o tilan fila la donc o de bɛnna nin ma o tɛ donc cosinus bɛ bɛn sisan cosinus siɲɛ fila bɛ bɛn nin ma o kɔrɔ ye ko cosinus den kelen an ka nin yɔrɔnin sɛbɛn ka ɲɛ an ka yen yɔrɔ sɛbɛn ka ɲɛ donc cosinus siɲɛ fila o bɛ bɛn ka kelen tilan fila la voilà o tɛ donc nin ye cosinus siɲɛ fila ye donc cosinus siɲɛ kelen o bɛ bɛn dili fila k'o tilan tilancɛ la o tɛ voilà donc a bɛ bɛn nin ma o bɛnkan filɛ nin donc nin bɛ bɛn nin ma hali n'a ye mɔgɔ min ja an ko ko ni racine carrée bɛ duguma k'an bɛ se ka rendre rationnel kɛ n'a y'a ja an b'a rendre rationnel a bɛ bɛn an ko min bɛ duguma an b'a multiplier n'o ye sanfɛ ka tila ka diviser ni o ye o bɛn donc a bɛ kɛ o tɛ voilà donc nin bɛ bɛn i bɛ nin sigiyɔrɔma nin na sanfɛta bɛ to yen nin ni nin o tɔ bɛ to fila mais a bɛ bɛn nin ma o de la tableau nin kɔnɔ an ko cosinus de pi sur 4 an ko ka bɛn voilà tableau nin kɔnɔ voilà donc nin ye nin fana cosinus sɔrɔ cogo ye voilà donc nin ye ka 10e mɔgɔw ka exercice damadɔni ta k'olu corriger donc a école so yɛrɛ bɛ yen a fɛn bɛɛ tɔgɔ bɛ yen donc nin de dir'u ma nin y'a ye maintenant bɛnkan ba minnu bɛ yen n'a bɛ labara trigonométrie la an bɛ n'olu développer cogo yira an bɛ sɔrɔ ka bi ta kun cɛ voilà donc bɛnkan ba minnu bɛ trigonométrie la sisan olu bɛnkanbaw bɛ dilan cogo di an b'olu dilan cogo yira an bɛ se ka kaden naani dɔrɔn ta k'olu kɛ cogo yira o fana ka ɲi sinus lamɛnni sɛbɛn belebeleba ye sinus A k'o fara B kan donc ninnu ye angle de ye quoi voilà o bɛ bɛn jumɛn ma sinus A k'o dɔgɔya ni B o bɛ bɛn jumɛn ma cosinus A k'o fara B kan o bɛ bɛn jumɛn ma cosinus A k'o dɔgɔya ni B o bɛ bɛn jumɛn ma nin bɛ kɛ ka trigonométrie formule caman dilan caman yɛrɛ han caman yɛrɛ nin donc a bɛ taa cogo di u ko ni sinus don k'a bɛ taa sinus A cosinus B voilà a bɛ taa sinus A cosinus B o tɛ fɔlɔ ye taamasiyɛn min bɛ yen sinus ta la o tɛ falen o tɛ falen quoi o tɛ falen tɛ donc or an ye sinus A de ta donc a bɛ na sisan sinus B sinus B cosinus A o ye nin ta kɛcogo ye bon ani nin fana ta bɛɛ bɛ kɛ kɛcogo kelen mais nin dɔrɔn donc a bɛ taa cogo di sinus A o tɛ cosinus B o tɛ taamasiyɛn min bɛ an b'o sɛbɛn o tɛ donc sinus B cosinus A voilà i y'a ye voilà nin ye ni sinus don maintenant ni cosinus don o ta cosinus A
cosinus B. Mais sinus ta avec sinus cosinus. Kakla ka yelema peut-être. Mais ni cosinus do avec cosinus A cosinus B. Ta machine me fallait 600. Voilà, ni kafoli do avec double. Donc sinus A sinus B. Vous l'entendez? On va avoir Yanfana avec cosinus A cosinus B. Ta machine B fallait avec Kafoli. Voilà. Sinus A sinus B. Voilà, il y a bien quand même. Oui. Voilà. Donc, comment faut être là? Nous avons sinus A co B là, nous avons abata sinus A cosinus B. Sinus A ama fallait cosinus B. Sinus A cosinus B. Cosinus B. Oui. Ta machine B. Il faut savoir. Oui. Maintenant, il y a sinus A, il va se faire ça. Sinus B, cosinus A. Donc, Adam nana, sinus, cosinus. Na sera flanana, cosinus, voilà, y'a. Oui. Maintenant, ni cosinus do, à l'état est cosinus, cosinus. Il va ta machine fallait. Sinus, sinus. Maï. Oui. Cosinus A, cosinus B. Maï. Amé ta machine fallait. Sinus A, sinus B. Niveau 10e. Bon, faut que tu école ban à l'université là. Mon va c'est réunis. Maintenant, avec la barrage du mec, Amé n'a ni ira. Ama fun angle de do ne angle pi sur D o be na fo ningota ango ko ka boyan kana anko e pi on ni clancher de pi clanin fly bien oui voilà donc ka pi clan fly ka angle do fara o kan o be na fo pi clanin fly ntoy hein donc amitana yaay voilà donc ni be ga chogodi ni be yira chogodi ko ani cosinus formule du ga suru nyobana pi clancher ko fara doka franka ne be no ani cosinus du ga suru nyobana ni wani du matai nite double sans feta donc voilà donc ni mi be ano ate donc avec ça quelle formule donc ni anga ai ni anga b donc apta chokodi ben nga ko ni cosinus do dron cosinus ça oui donc avec cosinus pi clancher cosinus alpha ok oui donc ameni fallait on double sinus bien sinus A voilà donc sinus sinus alpha ok oh tableau ni go chogodi tableau ni go ko cosinus pi clancher ko be ben fuma tableau ni go ko ni fui ok oui o tableau ni kele no ko ni be ben kelema voilà donc ni ni be ben fuma na ye fu siguroma nina o be ben fu de mam o fuye fu siguroma cosinus alpha la double ni kele donc kele ko siguroma sinus alpha ok donc ni te ben fuma ni fu siguroma jate dem fen fen na ko no fu donc ni fu ni misen donc atobito sinus alpha donc ni koroy formule ni formule de glané
Ni formule de glaner. Mais a formule glanani non de. Donc a bébé c'est qu'à tantôt. Ok? Voilà. Donc a me formule de réglant tuguni. Ni formule de tande. Oui. Ni be kaye kono gollo men drushide. Ma be glant tande. Voilà. Donc a me formule réglant. A me formule réglant. Ni yera ka bangon. Non yera. Donc semaine vraie. Tableau T non. Amenani leçon vraie. Oui. Sinon scientifique va faut amega baray du mois de. Ah. Donc là si ça mais ni amine jamna wala mo be balé fanana do na fana chess bu fanana voilà aba ira mo chamana kechu do roni do donc nina amena ni bengaita amanga ni bengaita benga folo ere ha sinus a plus b sinus a plus b amena ndeta ni amake ni a be ben b ma ni a be ben b ma donc ni o te si a o be ben b ma donc ko nu be kele nu be kele ko a place là na am saka be bla ou bien na mi ja a ya am be bla ou bien ya am a bla parce que an ko be kele donc nu be kele b place là am saka a bla parce que mai b be ben a ma donc ya am saka a bla na a bla non avec sinus ni a ko fara an ko b fana be a ma donc a ok ni a den jole san afla donc ni koro de ko sinus afla o be ke chogodi an ala o be mi ma sinus a den fla ok an na ni b ai o koro yame ke jme ni b be a ma o koro yame be a ma ya fana be ben ama donc ninkoro e sinus a ote alaje sinus a cosinus ni fana be ben ama donc avec cosinus a ko fara ni fana be yelema ka ke ai sinus a cosinus b e a cosinus a alaje sinus a cosinus a sinus a cosinus a ni den je levé ni anini ou to di sinus a cosinus a sinus a cosinus a abekele donc abena fo ni anini be kele donc ko am sa ka to di donc ni den flare be sur ça abena fo ka a ko fara a kan o be ben aden jolima afla donc ni koro de sanko ni be ben deux fois d sinus a cosinus a voilà donc ni formule koro de ni fana formule de ni fana formule de aglantu go flane oui bon na mo mi ja ibe ni fara nyonga o fana bsaka ke ni ka ni fara nyonga ibaye ni be ke 0 ibaye ni be kele meta machin ni donc ni be ke 0 donc ibe ni nyona fla soro ibo tirer donc o fana be formule do fana oui ibaye non na ija fana ibe ni fana fara nyonga no kara ni fana be nyonga boy o fana be ben formule vraiment oui voilà donc a formule bébé gland tenchola donc ni ankelen ga formule le gland kaira donc gela fo etala la ngongo ni mathématique la coulongede donc nous kunye doron ka se ka daile ki yela la coulongé peut-être oui voilà donc amani ni mo fo ka chari kaira demson non nous demson yere manani ya wa demson bale jagwado oui parce que ni bi mo toro yere ni fengon non bi mo se bi mo voilà. Et donc, on est 10e en mathématiques. Amo John parce que vous yande.
peut-être oui bon terminal mo ya la ni ko sebe mais en tout cas semaine ngono semaine na ta oui oui voilà donc ni ne tun ye 10e ka programme là-bas donc ni bu ka benkan chama corriger oui OK DMS-TV jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ comme y'a fɔ bi anw ye trigonométrie an m'o la dɔgɔkun tɛmɛlen na an y'a essayer Aziz nalen an y'a essayer ka fɛn caman ko la ka formule kɛ en même temps sɔnni an ka se formule fana ma exercice dɔ tun bɛ yen an y'olu kɛ a tilala k'o fana kɛcogo yira aw la k'a fɔ an ɲɛna cogoya min na kuma bɛɛ lajɛlen na a b'a fɔ a ka jɛ in cari a ka taa DMS-TV sanfɛ pour que aw bɛ se ka lajɛ walawalali minnu bɛ yen an bɛ k'a kɛ cogoya min na a bɛ se ka aw fana dɛmɛ cogoya min na mais sɔnni cɛ an ka bɔ bi jamukan kɔnɔ ni kumakan dɔ b'a bolo ka di aw ma n b'o fana ɲini a fɛ pour que n'a bɛ se k'o fana fɔ n'an bɛ se k'o fara kan ni laɲini dɔ bɛ yen n'a b'a fɛ a fana k'o kɛ cogoya min na émission in na pour que an bɛ se ka avancer cogoya min na Aziz voilà ye min fɔ o b'a la donc ni ye mɔgɔw kana bila u kunna ko n'an ye min ta ko f'an bɛn'o bɛɛ dayɛlɛ fo k'o so danna o tɛ se ka kɛ quoi hali kilasi kɔnɔ u bɛ ko yɔrɔ nafamaw dɔrɔn de di voilà mais an kɔni b'an fɛɛrɛ kɛ n'an ye kilasi min ta an b'u ka o matière kelenw an bɛ caman k'o la voilà fo ka tɛmɛ u danna yɔrɔ min na kilasi kɔnɔ donc an b'a kɛ ten tɔ wa mɔgɔ kelen t'a bɛɛ dɔn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen k'i bɛ se ka ninnu kɛ tuguni o tigiw fana mana se ka kɛ bamanankan i n'a fɔ an bɛ ka kɛ cogo min na o b'an dɛmɛ kosɛbɛ i ma ye an ma sini ko sini falen o ye diɲɛ bɛnkan ye hali n'i taara Amérique ni formule kelen in de bɛ yen voilà donc il suffit k'i ka américain ka kan mɛn dɔrɔn i ka se k'a kɛ donc yan an fana ka sɔn an ka baara kɛ a la parce que n'i y'a ye an b'a kalan français la mais sini ko sini français ka fɛn dilannen tɛ français y'a traduit ka na u ka kan de la faransi olu b'a fɔ nin ma ko moins anglais b'a fɔ ma ko minus y'a ye an b'a fɔ ma ko dɔbɔli walima misɛn voilà misɛn sinus A cosinus B a banna donc gɛlɛya t'a la donc n'an ko k'a traduit a ma fɔ ko ka bali dɔrɔn ka cosinus kɔrɔ ye jumɛn ye sinus kɔrɔ ye jumɛn ye ko fo mètre kelen k'o non o ko tɛ a bɛ se ka to an nɔ donc bɛnkan na mètre bɛɛ b'a ni mètre ye nin ye dɔrɔn u b'a dɔn min don donc u ka a kɛcogo dɔrɔn ɲɛfɔ bamanankan na a bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di n'a b'u fara ɲɔgɔn kan ni de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni olu dɔrɔn de ko don c'est comme les verbes on va traduire seulement les verbes n bɛ fɛ k'o de fɔ misali la sisan yanni ka fɔ ko apporte-moi mon téléphone n ka téléphone ta ka di yan i y'a ye walima n ka téléphone lase ma peut-être walima n la sɔrɔ ni n ka téléphone ma ye nin fɔcogo bɛɛ b'a la voilà donc téléphone bɛ yen mais verbe min ko don an b'o dɔrɔn de traduit donc jamana caman bɛ a kɛ ten tɔ de par exemple français b'a fɔ ko l'électron gravite autour du noyau mais anglais t'a fɔ ko gravite olu b'a fɔ de ko spins y'a ye voilà donc an fana bɛ se k'a kɛ tan parce que n'i ye classe kɔnɔna ta ye mais est-ce que bɛɛ de bɛ mathématique kɛ ayi an ka n'an ka kan na a bɛ mathématicien a bɛ science dɛmɛ dɛ mais a bɛ mɔgɔ écoleden caman yɛrɛ de dɛmɛ minnu bɛ lettre la philosophie minnu bɛ Aristote ka pensée ta Aristote ka miirinaw minnu bɛ Albert Einstein ka miirinaw ta n'i y'a dayɛlɛ u ye bamanankanw na o faamuyali ka teli hakili yɛrɛ bɛ sin k'a ye i n'a fɔ i y'ale bila fɛn kɔnɔ a bɛ fɛn min dɔn n'i ye rédaction lana bamanankan na o ka teli ka discours président ka discours ma o y'an bɔlen école la k'o lana bamanankan na a bɛ faamuya ka kiiri lana bamanankan na a faamuyabaga bɛ caya donc i b'a ye fonction publique bɛ gulon sisan an ka kan de la i y'a ye donc mɔgɔ tataw bɛ caya donc baarakɛbaga bɛ caya fo tagalenw ɲɛfɛ a bɛ se ka kɛ n'i bɛ Kidal n'i mago bɛ passeport la i mago tɛ ka na Bamakɔ donc Kidalikaw ka se ka passeport sɔrɔ Kidal ma k'a lakodɔn i n'a fɔ n'i bɛ Kɔlɔnjɛba i b'i ka carte d'identité sɔrɔ cogo min na dɛ ka sɔrɔ i mana Bamakɔ passeport fana kan ka se ka sɔrɔ ten ne hakili la décentralisation kɔrɔ dɔ ye effectivement voilà donc u ka baaradaw dayɛlɛ k'u cari Mali région bɛɛ lajɛlen na donc i b'a ye denmisɛnnin minnu bɛ wuli yɔrɔ min na olu fana ka kɛlɛ de bɛ kɛ ka nin fɛn ninnu la nɔgɔya u ka yɔrɔ faamuyali mɔgɔw ma donc i b'a ye k'o bɛ taa ten tɔ dɛ donc an bɛ fɛ gouvernement k'i yɛrɛ ɲɛsin o sira de ma voilà ok k'a fɔ an ɲɛna ko nin mun ye dakuruɲɛ dama dama ye Aziz k'o fana fɔ an ɲɛna sɔnni an ka bɔ jamukan kɔnɔ ne b'a fɔ hali kuma bɛɛ lajɛlen na aw ka sɔgɔlen to DMS-TV la dɔgɔkun an b'an sɔrɔ DMS-TV ka walanbulon kan pour que an bɛ ka kalanw kɛ cogoya min na aw ka a faamuya m'a ɲini a fɛ halisa aw ka sɔgɔlen to DMS-TV la ne b'a fɔ ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ouvrez la douceur naturelle des produits IBB Production. IBB Production est fabriqué à base des produits 100% naturels. Thé bien-être, thé relaxant, thé gingembre clou de girofle, thé quinqueliba citronnelle, farine d'égari, tapioca, secret femme et maintenant piment épicé. Bon pour le corps, IBB Production, c'est
c'est le bien-être dans votre vie.